pour le moment compter les coups. Est-ce qu'il y a Gamba fait un mille foyer pas de ni deux sur le genre, je fais c'est pour dire que le monde est comme ça. Et donc, on va mais ni tu vas chier. Mais je pending que fala to iduna. Non. Matala. Voilà. Chérie de mon cœur. Chérie, Ça va tout bien? ça va? Ça va? Ok. Tiens. Comment tu as tout bien? Oh, Mouna. Mais quand tu as banni tu dois boire. Mais Mouna, tu vas aller la Karine. Karine Kuna. A béni à la tienne. Tu vas aller à Banama, tu vas aller à Banama. Tu vas mobile fouiller Yoram. Sinon, on va Ah, mon gâteau fillot. Ça va? Ça va? Et les affaires? Kogaya. Et puis, on va amener à Minka. Ah. Chaque matin, il dit qu'à tricot flata. Tricot flava? Mais pourquoi non? Les manqués, les gens manqués. Yann Gawake ka boka tabarake ro. Même je m'en fais. La mine na la ko danger. C'est un problème y nya fa nya ngaba. Donc, tu m'as mis na bora tabarake ro. Les gens m'en fait. Problème y a pas tout avec keteni. Non, et dans la robe peut y a so qu'on a de quoi. Il peut y avoir un café fini ngla ngalima. Café. Bon, ça me fait ferait plaisir. Ni ka Gawake da toi. Non, il faut ça. Ne peut pas ça. Ah mais non, ne sais qui ka Gawake ka bon. Non, il peut au café qu'on de ngla ngalima ya. Nescafé Koura, nous le voici Koura, une belle française quoi. Problème fou, ça reste du mille années. Ou un mille de l'île de Fenêtre, c'est comme ça qu'on a fait. Non, je suis content pour toi. Ça va? Il a fait ça. Ok. Ok, pas de problème. Chérie de mon cœur. Ah, c'est très simple ça. Comme téléphone fou, il y a un dossier là. Il y a une là la canne, il y a un café. Monsieur Georges, tu ne peux pas balader quand il faut qu'il s'est fait voir. Et nous on a bonne goût. C'est pas vrai, ben les gars, monsieur. Allô? Allô? Oui, bonjour. Ça va? S'il vous plaît. John, on est John. Bon, on est James Bordelli.
Ah, oui, mon retour. Et ma délégation, nous aussi, trois mères. Même mon le John, même mon côté, moi aussi là. Comme bon téléphone fou, ben encore bon, mais il y aura où le drone à folie d'où ma quoi. Oui, mon oui, ma délégation, ah non, mon ami n'était fâche pas là. Quand moi, il y a ma photo. Voilà, n'a la jamais moi aussi là. Personne. Et toi? Et mais il te comprend? Et on est flag en temps de fille. Ouais, James Bordel. Ouais. Ne lui voulez qu'à bonne ou tika sera. Et yara comment j'ai? Imbécile. Mais numéro de numéro est. D'accord. Allô, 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 oui, oui, je vous reçois. Ça va? Somo? Ouais. En est de donner, né, James. Oh non, il t'endort, il t'endort, il t'endort. Non, mon côté, moi aussi là. Eh, Join. Ouais, bon, pour la grande quoi. Bonjour, ça va? Il y a quelqu'un? Bon, et le quartier de maintenant? La Gabou? Ah bon, d'accord. Ça va? Non, il s'est mon côté fouet là, mais téléphone, tu m'as comme téléphone fou, ben encore quoi. Il m'a au droit de tout. Faut y tenir. Ah non, il même mal là, même mal là. Amérique, ouais, non, ah, il y a un qui. Bon, je te laisse quoi, mais Amérique téléphonique. Allô? Bonjour. Ça va? Ah no, I don't speak English. No, I say I don't speak English. Moi, je Mariam de là, Mariam Traoré. Mariam Traoré. C'est une Malienne. Ouais, elle travaille ici à la radio Gintan. Radio Gintan, c'est quoi? Tu ne connais pas la radio Gintan? Donc, tu n'es pas malien. I say I don't speak English. Oh bon, tu m'emmènes. Pigoni net saka strong an ga son so ma ina bo. Tu amena kanen nege. Antoa. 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 Oui. Elle non mais. No be telefon ti po ma bo na. Oh, ka téléphone tu peux ma qui vient. Ou te téléphone yemene. Ne de soga be yana ya me. Muna jos ma foni yana. Na la kono na be na kana sura no. Ne te yana ka kene ma de ulla duni kamade. Basite. Basite. To ma duna na bi mo ga bla na mo ko mo ga. Karmuni ida kene. Mo ko ka be. Ida ka kene. Ora sila. Ni ma ni de ni ko Iten do. ko tu bla ka fu ka mo ga la uli ka bo ha so ma ka shi ko la de. Ya ne. Fatoi, ali te ko ko le wi ki dira no ko mi kera. Iga kene. Ko ko be. Golo bine bi golo la. Wallahi na kene. Kene ga kene. O tuma mi se George du. E pe George ko kuma le alisa. Jem ti daga dra ko be sa fe ya ku. Ku je na kula hara. Ate tene ni. Ja, an tin kama jino kuma. Abi no.
Mie. Oyoe. Mi te mie. Otoe de. Ah. Edi godi. O man jeune na en dam ti soro soro na ya. Ebe mu kontre mu so. Mi te nso. O joro ali ki sekele te na. Alle kuma shi te che ula. Mi joro suma konta. Eh, me ga jan tege mi daga ta jole nyana ke. Swe, ali shi. Balimakɛ jugumanba tɛ fali don i y'a faamu cɛ soso ka ca sumaya ko in kɔni maa se t'a la dɛ jarakɛni kɔri ma sera dɛ e yɛrɛ bamananya bagalen ma kilo 34 an bɛ bila ka taa fulaw bara sa Voilà. Ala sɔnna a bɛɛ ma. I ka dumuni kɛ dɛ. N ma buwa dɔɔni sɔrɔ cɛw nin tɛ bamanan buwa ye dɛ. D'accord, ka nɔgɔya kɛ. Omo, taa i ka taa cɛ in ka serum lajɛ. I y'a mɛn wa? A kɛra cogo di? E nana mun na? O kumana bɛn don wa? Mɔgɔ yɛrɛ bɛ mɔgɔ kunbɛ tan wa? A kɛra cogo di dɛ e nana cogo di dɛ? Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye. Mais Binta, c'est normal que n ka i kunbɛ tan.
D'un, il y a une barre de deux, il déplace qu'on a sans rendez-vous. C'est ça, ça, en tout cas, là, tout ça. Bien, le moment, on a l'an 2000. Il faut évoluer par rapport au temps. Il faut nous dire. Non, Kabakote, ça fait. Il faut combien de calculer, j'ai la télé là. Est-ce que c'est comme un waray. George, il n'y en a pas de il n'y en a pas de est-ce que nous pouvons changer de l'eau? Je vais te créer des choses. Okanya. Ne ti filani en ta sabane wa masa kafu. Be George kele min don, wo de filani. I den ka munin fa ne de do. Nka kwa kafu ye de ka fo ko I ka famille de ka kele. Ya non. Voilà. George, aide ne binta for dem senior. Santa aninani. Et George, ne m'énitiez pas. Et George, tu me donnes un sou. Les faire souffrir sans rendez-vous. Tiens, wa galon. Njabi. Ne pourra qu'à mieux filer c'est ça. Vous voyez qu'il y a un parquet en retillé. C'est bien normal qu'un rendez-vous qu'a respecté. Tu ne peux pas venir comme ça. Non, mais toi aussi. Et George, dis là, quand il ne fait pas de nous, on est assez bon. Ah bon? Mais est-ce que moi tu es clé? À ce moment, moi j'étais infirmier. Mais maintenant je suis médecin-chef. Moi j'ai des responsabilités ici. Et c'est tout le mec qui t'a marqué le bureau qu'on a des barres avec quelqu'un. Mais ça ne peut pas continuer. En gros, ni bien pour ou bien ni bien pour bon, pour Diaby Dimassi, ça sent vraiment c'est difficile. Moi, je ne peux pas te donner une réponse tout de suite. Il y a pas moi. Moi, fille, mon parent que le mec Moussou doit imposer une dara, c'est ma cousine. Je viens de me marier, il n'a même pas un an. Et c'est que la faute du diable, il y a beaucoup qui est fou, ça, il faut ça. Faut me dire que donner. Hein? Georges, et pas pour revenir sur il faut qu'il parle à un peu de ma fille, cuisine, c'est bien, cuisine. Tout le monde a joué. Il y a comme on ne connaît pas. Voilà. Niache, mon madame, tu vois. Et tu fais la mon madame, quoi. C'est qu'il y a un niveau de finir. Hein? Oui, n'y a pas là. Vraiment, ma chérie, Carmoulimba et Kassabali. Vous dites que c'est un barque ou il y a un peu de main pour la kéroï. Vous dites que un peu faire un moment pour faire. Voilà. Mon Dieu. Lala. Otuma eti dabiwa. Shukura roman kala masa. Ni sino rodinye la, ti da sa sino rodina.
Oui, Lala, Kolewa, et comme elle est là. Lala, elle ne le doit, elle ne voulait dire. Ewa, ina mun fi sai fana. Ite yere hininga. Anage ninga jino una le lubike. Ah Lala, fana kulo ka gila de. N'a ma lajɛ ka économie dɔɔni kɛ de. Kalo salen courant facture i yɛrɛ bɔra k'a ye. 45 000 francs. Télé ti faga. Magnétoscope ti faga. Frigo branchelen don. Ventilo b'a la su ani tile. Climatiseur b'a la. Yɛrɛw mɛnɛnen don. Wallahi n'i ye se kɛ ye bi Lala, e b'i yɛrɛ branché k'i ka ci dɔw ɲɛnabɔ. A lajɛ i ka courant faga. Ka don ji da. Ni bɔra n faga so ka nin bɛɛ to yen koyi. Ni ma ɲa la dɔrɔn i bɛ n labila de. N bɛ taa yɔrɔ la n bɛ nin bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka sɔrɔ kɔrɔfɔli tɛ. Mɔgɔ tɛ ne contrôler dɛ, n b'o f'i ye bi. Wa i fɛ kuma ka gɛlɛn o gɛlɛya dan ye. Lala. Mun kɛra? Na Ne tɛ taa yɔrɔ si ni min don a fɔ n tulo b'i la. Lala sabali sa i ka na n mago de b'i la. Mun ni min don a fɔ n tulo b'i la? Lala, n ka chemise karokɔrɔma bilenman in n b'a la k'o de ɲini ɲɛ t'a la. Nin su kolen bɛ in na e mago jumɛn bɛ s'o ma? N kan k'a don sini sɔgɔma ka taa baarayɔrɔ la. Ɔ i da sini ma ɲi. N ko ne bɛ soli ka taa de o b'a sɔrɔ i ma wuli sa na yan. Ni kɔnɔ su in na tɛ kɛ yan koyi. Muso min bɛ kulusi bɔ yen o tɛ ne. Lala. Ala George n'i yɛrɛ ka bɔ ka na sa ni min don i k'a ɲɛfɔ. Lala, ma chérie, toi aussi. Ah, il faut ça. Lala, tu es difficile. N ka dulo k'i karokɔrɔma ye k'i k'a ɲini k'a dun halisa i dalen bɛ yan nɔ. Sini sɔgɔma n kan ka soli k'a don ka taa baarayɔrɔ. George, ya. Lala. Lala, n ka taa n'a ɲini ɲɔgɔn fɛ wa? Kana min. To ye dɛ, n'i y'i sen ta ka bɔ a nɔ la i b'a ye. I bɛ n'o i b'i tugu de. Lala, hakili jiginna a la min kan ka sɔrɔ yɔrɔnin dɔ la. Ɔ ɲɔgɔn de la. Mais Lala, ne donnen so kɔnɔ o bɛ mun tiɲɛ e ye? Ne ko e fɛnɛ k'o yɔrɔ fana ɲɛna o fɛnɛ bɛ mun tiɲɛ e ye sa. O fɔ n ɲɛna kɛ n ko mɛn. Ni ne yɛrɛ ye e de, i b'i da yen nɔ de ka si ye sini sɔgɔma an b'a ɲini ɲɔgɔn fɛ. Ni kanga min? Salon kɔnɔ kɛ. I bɛ si yen nɔ sini sɔgɔma an b'a ɲini ɲɔgɔn fɛ. I n'a fɔ k'i b'a fili. Baara de tɛ ne na ne ni yɛrɛ ne b'a bɔ i la yan nɔ. Lala, ni ko tɛ an n'a kɛ ten. Kabako. Alahu akibaru. Cɛkɔrɔba de kuru ko filɛ ta hali cɛ kurulen. Si min den bolo n den fila n bɛ maa min sɔrɔ den. George. George. I bɛ don i ka t'i da. Don i ka t'i da so kɔnɔ. Lala, sa chérie, a ti fɔ ten. I b'a fɔ de ko Georges wuli an ka taa da. Yafa yɛrɛ don i la o. Ka taa da. I tɛ ɲɔgɔn nin ne yan. O b'i ne tɛ yan. Ne ni cɛ sɛbɛlabaw ma da kuma bɛ i ma. Lala, ça fait plus de 3 mois maintenant que l'antenne ni e ni ɲɔgɔn cɛ. O fana man di furu la sa. Sabali, a lajɛ sa k'o ka kɛ kow ye sa.
Hein? Chérie, je t'en Il va comment le dire? Ni siguro no je ke bi fa. John. Kashiwa. Lala, bon, Ene ma to ba to. Ni tene Lala, c'est quoi ta laza? Jara bi de benga. Lala, nyamni ngila ya kwamba. mi. Ine mi. Nyamni. Bon sona. Ini menda chien kele pe. Chien kele pe. Ya mea. Oh, ben Ali chef la ko. Oh, ben moi. Oh, si santa. Ni nga biji ko kuma mi fina ni bugal no ki yer la na ko ke. Iba le sai bo war kunya no go. Sini mo go nga biji la. Ma wa mu nani fo. Ne wa mo so dia. Inya chi de ne do a. Wa bi woro. Biworo. Ya mea. Wa biworo. Sinin ben meşeki ke ko dimo. Sinin ben. Anata sa. Bon. Ipi ha gidi mi ngera. Basi. Ya kama. Me kuma kelen fina ni ta so kono. Ibi segere. Me ta kama len te mare. Ibi wunu ma ni kan so re. Ya mea. Ki wunu ma. Muru ba dimin ben. Hey, itu kuma chama na blega dike. Kala ba chama ni re. Ne aka nya ba bana. C'est ça, ouais. Lala, não. Não, já não me lembro. Não todo, Lala. Não todo. É uma roupa. Ele entende essa. Será que não vou nem abanar uma banda? Willy. Willy Guido. Pleurer que? Lala. Como foi aquela sala? Diga pleurer que? O que kuma família? Não famo. Pleurer que puxa mua. Bueno, la verdad que no era bien mío. Hace que me voy a arreglar. Fina. Ça va? Nani? Pasa que me tengo que ir de catica. Loro. Lala, está con la llantita. Lala, el problema es Ta. Tandu. Lala. Munga. Lala, pasa que me tengo que ir de catica. No fui a la foto. Buena da. Lala, se que me voy a arreglar. Ebe deliga mo goyera glam ko ni wa. Ida. Lala. Anda saja. Dia por dia quando começou a estar com fome. Ah, que isso? Ibo bere ni na. Iti dai dama. Ah, que isso. Voilà, ya se va a decir cuando ni bala, iba a
Alors, bon, ça va? Ça va? Alors, ça va? Très bien. Ah, ça marche. Un peu. À tout le monde, marche. Donc, on va vous le nommer là, on va marcher. D'accord. What is marriage Non, c'est problème. C'est ça, là, on va tout là. Non, il y a beaucoup de choses comme ça. Comme ça. C'est comme la base. Ni ka furu tɔ ma jan bilen o tɛna foyi la jɔsi la mɛ mun bɛ furu d'a kan a bɛ bɔ jɔsi yɛrɛ da fɛ kɔnɔ e cɛkɔrɔba n'an fila bi ɲɛ fila la i la dun wa kuma la linkaw tɔw kɔnɔ aw bolo b'o de bɔ sisan i b'a fɔ e denw yɛrɛ bɛ so min na la e k'i da bɔ kuma la sa. A fɔ ko a ka kɔrɔ la dɛ ka kabila la dɛ. I ka fɔ n da la mana i ka sɔrɔ ka nin da don kɛnɛma mɔgɔ b'a la ayi ne tɛ nin kun ye mɔgɔ sugu la nin cɛkɔrɔba a ye ne ba kun kuma dɔw yɛrɛ bonya ye. E ko ko a kun ta. E bɛ ne bila a bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Oh là là, e kelen bi yan kun ta wa. Ne bɛ to ko dilan la i bɛ nin baara kɔnɔ. E kelen bi yan kun ta wa. N'i bɛ to ko dilan la i bɛ nin baara kɔnɔ. Turu tɛ dilan baro kɔnɔ a bɛ dilan kɔ kɔnɔ de. N'a mago de bɛ t'i ka kɔnɔna dilan fɛn fɛn na ne k'a dilan. A tɛ jɛli dɛ. I da bɔ la n'a tigi. Ale ni ko fɛn fɛn yɛrɛ an ka taa ɲini an ka taa. Maman, Ni mɔgɔ fɛn ka b'a da don mɔgɔ ka bi la an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. il a boisson sur mon bol. Non, an ka taa. An ka taa. Da fɔ mɔgɔ min tɛ n'a ma da la. N tɛ fɛ ka cɛkɔrɔba ɲini yɛrɛ an ka taa. Ayiwa. Oye kuma ye ŋɔtɔ ni i mi k'an yɛrɛ jugu daminɛ i tɛ t'i da de sa i ma dɔ su ko la. Mɔgɔ tɛ ne ɲɛ la. E kɔni tɔw ka su ko la i ka su tɛ fɔlɔ n'an y'i ci fɔlɔ i bɛ taa furakɛli bisu ten k'a ka bile bile kuma la sisan. Wa kana den wele n'i y'a ni ɲɔgɔn ko la ka latɛ dɛ i b'i yɛrɛ bolo de i bɛ bile bile jate min kɔnɔ sisan nɔ hali n'a sara ne mago de b'a la. Allô, ça va? Somɔgɔw bɛ di? N mago bɛ James de la. Ma se fɛn ɲama i ka James wele ka na. Ko la la. Ah, d'accord. Chérie, ça va? Ko ka i ɲɛ mun de la? Kɛ min wa? E kɔni jate ko in tɛ bi la dɛ. Ne m'a fɔ k'i kana ne bara ne ka te man di ne dun bɛɛ ta ye. Ne y'a nɔ. Ko i bɛ kɛ k'i ye dɔrɔn i ɲɛnafin bɛ ɲini ka n'an faga. Mais n'i b'a dɔn i ɲɛnafin fasugu min bɛ na quoi i b'i yɛrɛ kɛ avion in sisan ka se yan nɔ. George taara dugu la. Karimuni yan. Mais o ta tɛ problème ye sa. O bɛ ne kɔni na filɛ n ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la. N y'a bila ka taga furasan na. Mais a yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ fɛn fasugu min. N bɛ bile bile jate min kɔnɔ bi. A bɛ kiri min. A tɛ bɔ fosi kalama o. Tellement a bɛ sunɔgɔ i b'a ta ka taa n'a ye Dakar a tɛ bɔ a kalama. Non, an tɛ an ka ko ye. Min bɛ n jɛ sisan dɔrɔn ne ye ɲɛkɔrɔ. A kɛ Ala kama i ka na walayi. N b'o kuma ni tɔ ɲɛf'i ɲɛna o anw ye min daminɛ o don. D'accord. E fɛnɛ tɛ kun. Ne de m'a daminɛ yan. Na, i bɛ n sɔrɔ yan nɔ. Bon, à tout à l'heure, d'accord? Allez. Bon. Bye. Mimi nitakija yami.
on n'est pas le choix pour abonner. On est pas le choix de faire. Ça difficile là, non là. Il y a pour en faire des yamé. Et Camille, tu dis dans son. Il y a pour en faire yamé. Bonsoir, ma chérie. Ça va? Comment vas-tu? Ça va bien? Ça va. Et puis même Nelsa. Il y a la maison. Et tout d'autre. Ah, Ça va. ça va? Ça va. Ok. On va. Tu veux chialer? On est allé dans la capoko, je Ni san jalo we mutumaida. Fana un bidore ko do. Anna na suina. Ali me frega tinma ono snebe shia. O protal ne jabu. Saba. Ki mo no ngashi ni me hangu. Non, mais c'est sans problème. Je suis venu, mais maintenant, merci. Ça va. Silan bai kana. Ah, Mu sa winga pendo ting. d'accord. Pendant que je n'ai pas la télé, je vois la télé. Aka bui ma yoro de. Ah non, Ni me la kukusa. Pasali ko silma kinyana doin. O kula daga buli ko haramuna. O kula ko juge sa mbaro sa. Alu kana dila sa e kana sa. Yo e ko bolle kwa. c'est là que je dis que vous êtes non, mais. Genre, je suis fin d'abord. Ja, da kun ta e bere. Ah, je suis complètement complet. Ça va? Ça me va? Ah, akaita. C'était un dia, mon ami. Moi, il va faire ça cache. No. Non, mais c'est tant pis. Ça fait qu'il y a pour Ah, donc, j'ai fait. Il savait déjà mon nom ça a dit ma Ah, il est bien. On me vient bien. Non, il j'ai fait. Mais tu commences à Donc, changer. il t'a tout mal africain avec lui. Voilà. An be dore fene fe Complet. manya na botu ko amna manya na botu Voilà. Tu vas faire drogat tout le monde. C'est pas ton problème. ana ni ko lono ko kai ko ben ko na ya Ça va? e je fe ni Toute la soirée, comment ça va? program bere guru
Sanfle. Karim. Ça va? Somos bien. No va bien. Il fa bien. Ne de tantila la spinaka. Kilo tantila la doma. Kilo ka tika felu bla polo de. Tantila la. Kilo tantila la. Karim. Ça va? Ça va. Il fait un peu de temps que tu as. Ah, tu vas aller. Produitala asinajikan wanyegliga bongo wakaja. Ite no commentaire jugu da bla bona kuna yanwa. Itu se ka janya ka temene ka. Ite wo mudanga janya kai. Sora ka di ngule. E kene yin ngani bela. Ma, emene ni. Mimi yin ngani bela. No do me ka ka ni. Karim sabalsa. Nfa kuma na yami. Duru mine ka ta bomasa. Duru ane te duru. Nyage mga isi jana. Ba to benye fina. Karim. Ta bomasa. Fenne. Ni po bora. Toro to kata da po aglan. Anta lala. To go shin no go bisi. Karim. O che to koyi. Ko de usi. Karim te kuma ni ba. Ikana gamu ta da mu gura de. Ere ne sai. Awo. Abin bace. Oh, min kɛra ni tuba nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la i b'i kɛ barokɛla fɛ k'i sigi k'a bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna kelen n'o kɛra a b'i ka nɛgɛso san sisan bitike fura e yɛrɛ b'a dɔn wari b'a Ne ka sigi papa kɛrɛfɛ. n'a nana sa i b'i yɛrɛ kɛ barokɛla ye i bɛ baro k'a fɛ i b'a hakili sonya o kuma na i bɛ kuma in bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna kelen a b'i ka nɛgɛso san sisan Ni tantila ni anuge. kege o kuma na e taa yɔrɔ t'ale ya n'u y'i kɛ i bɛna ye. Karmuni. Na apartment ne ka bila ne. Tanti nogo, jamme to kan da po aglan o tina bia. Wani kuma yi da su madaina ya mugodi. Ebe chere do mi mutu kana na. Ni ma figa yi bal fok di baka bonika. Ya mugodi, klinga fe deu. E to do. Ni to do e kuma yi da. Ni ma figa klinga fe deu di baka bonika. Ngai soro nyan si kila nya mugodi. Mugo mulo bali. Imani. Moro dim temple. Ni yana mun ke niga fosi kana ma jajaja ni meka niga fembe jatin ni. No, ni ma fere ni na ni me fane libu. Ni kuma tsiga me koi. Ni tese kame klula ali doni ni mina dro no. Nga libu di binna. Puro sari jorati na de men to ko ma fanya. Mungkin la kuma la yere ma. Interim so. Yi sigibe ngani nyana. Mara min kera bi. Da ka bana kuma de bora awan nyam bodi inda kono bi aka kene ma de. Mo klinga fe dite mo de am koma. Abi ni toro ne goro kan ni nga jemi ko kuma la. Ko jemi mana ambi. Wale dala kai. Ha? Jemi ko kuma ale dala kuma e. Ha? Ni mo ko kene ma dite mo de am koma. La duni kula shi de ina re. San den ke de ko ka suru ni. Be mu do fa no ba to do. Ikula shi na ninga niga furu sare lala. Ita wele ga nege. No, ni ma fere ni na mai. Ka nege. Ka nege yana fa kana. Tana fa na afai. Abna ga bara ere. Ali do wa shi ne mi ga kuma fore. Chene mi ka anfile. Ina ana ce sa. Of me ga anfile. Wani akli fos di mataka. Ya ti tala gali ati be ela. Jo mi na nege. Sino ni nya fa fanyana. No, c'est-à-dire kuma mo to ti jalo we ma famia. O kene fi don pe ba to ma nege. Meno de kemeni. Na yin fa fa ma fi. Ma flati ti ko me. D'accord, ya fa damna. Ira ma fem blanya ha. Aw ma jigi to ba mi ne ino. Iga tla ka tele wori ji chanti ha. Ni no gora. Ni.
Là, vous changez, c'est qui les Carmoni! No, Carmoni, c'est quoi? Eh, Carmoni! Ah! Né? Eh, tu vis qu'on est. Eh, Mbati, ici, la siasa, ni qui fait ma belle non. Il va venir là. Vous savez quoi? Mon Carmoni, c'est ça. Non, c'est bien. Il va venir faire. Bon, moi, on est bon, bien, on dit, on a dit. Il va donner fait. Oh, il va voir des méga taxes. Carmoni. Elle n'est pas manifestable. Elle m'a fait faillir. Kafaya. Kana fa yana de Carmoni. Ni deni na fiya ke dro. Ali ti teme ki tanga de sa. Wani sarade. Ubi ni sama fi sin tige kondala. Oh, kana fa yana de ni o ke dron tige ko be jayesa. No kera dumudu. Bi bonbon sanga jima. Ani pokun. Ani jinimiren da bi. Iya me a. Ta fe no sanga. Carmoni, abadi, ça va? On va kena? Ça va? Carmoni, cek kena? Ah, itu kontanen dulu, umbe. Di sama. Wanda tentara mission de la, ne mata sama ni nora koi. Centi negasa, ni ala sunama, biga negasu nesa yama, mata kasa kita. Koko negasu bisa, mais ese ye moyen soro. Ah, ye moyen soro. D'accord, chez qui l'entend magasin mon magasin. Ah, ya, era punteni. Ouais. Tiens, déjà comme il y a moyen soro, hein? Ni ala sona mai kan negasu ni kwa benye nabo. Don't run ala sonama. Not ala fe never by far council. Ala sonendo era di Tiens, il bila benye poilu de. Katala fe, chote here Carmoni. Ba, ijo sa. Kan negasu ko ingo ne abinye nabo. Gani antara ala fe o damandala de. Ni mana tai sita. Ni na ti jongo ntukuni ngoye ko banini. Hein? Yero mind. Voilà. Maybe ugly like the one. Sans problème. Hakila jikisini banya nabo. Yama. Ara ben belao itanti lala do. No, I don't. Not for that. Achevi. Ched na ewe. Some for any bora, so out to an idea. At the Island and Santilala. Sukuna. Ha? Allah Akbar. Bismillah min ashaitan rajim. Oh, Allah Akbar. Very simple for all self. Carmoni. Ne fleurom ne kosi sa al lansara temenendo ne fa. Ha? Pin me give much ama. Ya, sukuna. Carmoni. Edu mena e ma fen fune wala. Santilala de go connect an appiana.
Atoka bomoni ani Peru beni. Atoko sakadina. Voilà. Pourtant, ne kuma ye tiɲɛ ye. To de y'a to n ka du kɔnɔna fan bɛɛ kelen bɛ bɔn mon frère hali dabadani bɔlɔn kɔnɔ na. Non, i ɲɛ b'a la Karimuni. I ka nɛgɛso nin ko. A tɛ bila ka sinima kɔnɔ tuguni koyi. Bi bɛɛ n b'a san. I y'a mɛn a bi bɛɛ. Hali taalen ka voyage la kɛ. A tun bɛ si so kɔnɔ yan. A dabila sa nɔ tɛ bɛn sɔn tigɛ kɔnɔ. Fo ne ka so kɔnɔ yan. Cɛ wɛrɛ fo ne ka so kɔnɔ yan. Mais c'est pas vrai. Fɛn m'o t'a bɛɛ ye. A ka ɲi sa, a ka ɲi. I k'a to ten. Non, mais a ka domicile. À tourner. Voilà, c'est bon, à Gaïté. Mon chef est tourné là, c'est bon. C'est bon. Bah, à Daladine, voilà. Il est quand même serré dedans, quoi. Il est là. Patron, il est là, pour le voir. Mais la tenue, alors, quel est le mec là? Ah, non, non. Ah, vous voyez, il est là, comment on a dit, on a dit. Attends, c'est bon. Ah, ni n'a de ça. Ouais, non, non, il ne m'a pas ouvert dans le pays. C'est rien que. C'est vous le téléattaché. Oh, il est comme ça. Lala. Mun kɛra? O tuma e bɛna taa min? Sɛgɛsɛgɛliko la n tɛ taa n ka ci ɲɛnabɔ. Sɛgɛsɛgɛliko la o tɔ la je pense c'est droit. O tuma hali ne bɛ taa n bosi fɛnɛ k'an sara i la n tɛ se I bɛ taa min? Hali ye fɔlɔ. E ka muso yɛrɛ kɛ tile ba su ba i k'i sen kan dugu kɔnɔ hali polisi. Ci min bɛ ne la bolo. Ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la dugu in kɔnɔ o ci ɲɔgɔn bɛ min bolo.
Lala. Lala. Et Lala. Mais depuis combien de temps bala ka wele? Demi yere de jamane domine ata ere don. Non. Wo e bra ne wele minadi. Bomo tibolo ndusu bala ka nyugo doni. Ini ala ni tilati yesu no kana kunu ni droni la. Menda ngo mere poser fane bi ngas no ko ti ko bomo kuma. E se ka dem sen no chiga taka bitigin na ka sanga la dima. E me te sira hagenye. Ngana wele ni nyogon fere de ya mea. Ot mane bomo fere la de ya. Ti bomo fere la. Dukuna mana fam be bomo fara. Bomo be dundu ngono ko no malot be du ab meja. Mama. Okay, somo komi. Torose. Masela tenya maka munesa weli kaja. Awo mama komi munesa dila. Kulala. Ça va? Ita sheli. E konta figi kuma bijalsa. Che, ite nyama kan arranger dia. Bona data. Te balla de. Bon, ni James de kan ta ron dola sa. Kum tena tiga kila fana to bigwa ni won tena kan nyama kana okay obi jaide ngamsu. Num so ko to kan ta ro fea. O me te ko ken ne mu fea. Boni ta ga tui. O ma mune do ni. O ma ba wali do. Bon ba finya na sa. Amna ta pati te dila. Am ta reposer ami dumun don ki madla namna juna kwa. Ni ko nun tena kan nyama. Obi jaide me ni samage ima ko nem ko fadi bila obi di ma santir mso che e ba ne complicité ça ante ga bonyo ko koro voilà bon amaketi merci kambe Deni mi bal kono wo deni mi bal ta bani we bitaya kene ka kene mi bo mo so da ni segere ibara ma ti bo nyama sigi ma nyama ne ya ni ne ko yeto ma be me do mu se kula ni ka di jotuma wala ko taw la be ma di kam ko me ngari jotuma ko me ne reka o me ngel mu sa tere kana presse lala ne mi ga comportement changer ne mi ga comportement changer jotu e bla kam ko le video no ko era ni ba ko to wallahi na ko be du bayi boni ite na jem ti ta ka to ino abe te mo kani le tigile no ko de ma hono ne le ti josh bulo re ko mi ka ko ka kam tira tuga faranika ne ti ka dim te ya fa ne ko ba sije ka bulla ku mo fi nyana mutum teni ko mbala ne ba kuma ta nuna ba ta ne mi jara la abada fa la na no ne ba ka ta ta nuna Merci. La jam ti to che ko mo fi na ta ni che mi ko ne kan che kuma te ku kema ni wara be bulu ma zama mutara ba ko ko re kumire no mo finyana iyo mewa ba ko ko dem ma cho bo so ne nyete che la du bulo sanfe mi me dem finye mo finyana bi daira nga ni paji da
tourner an ka kuma wɛrɛ ta sinon siɲɛ ta bɛ bɔ a la bi. A ka bɔ a la ni ma dɔn mɔgɔ tɛ se ka baara bila kun na ni jeune chômeur in kɔsɔn fɛn tɛ se ka dɔrɔmɛ 2 kɛ dɔrɔmɛ 1 ye. Awɔ a ka ɲi a bɛ se ka dɔrɔmɛ 1 kɛ 2 ye a bɛ se ka kɛ 3 kɛ 4 ye e tɛ se ka baara bila kɔsɔn ne kɔni bɛ kelen f'i ye ni Georges ye jamu sɔrɔ don o don a si dilan kan o don a ka ca o bɛɛ la kan o bɛɛ ka si o don ne ko tun ka da i ye dɛ mɔgɔ t'i sa don k'i sa ne kan mɔgɔ t'i malo don i malo don. A tɛ marifa cɛ dɛ a bɛ bɔ min bila so kɔnɔna la n'a ye cɛ a k'o kɔrɔbɔ n'a y'o kɔrɔbɔ don o don a tɛ nimisa la n'a sɔrɔ ni mɔgɔ tɛ jɛmu si kɔrɔ n'an fana b'an sigi k'o ko tɔ lajɛ. n'an jɛmu la ko ka taa ye wa. Ne bɛ taa n ka ci la koyi ni nin de y'i ka langaji ye d'ailleurs ne yɛrɛ tɛ se yan. kana se ne mago b'e la wa. n'a y'i diya e ka distance interdit dɔn Mali tɔ la ye ba. n'a ka di ye cogo min na.